ka baara kɛra an ka kumaso kɔnɔ yan n'o ye an jɛɲɔgɔn an baarakɛɲɔgɔn arajo jɛgafɔ ɲɛmaaba Dieudonné Dako Ala y'a mini ji dɔgɔya n'o dun kɛra Bakari jɛɲɔgɔnya kama Bakari min ye adamadenya kama an bɛɛ ye kelen kama san joli san 20 ni kɔ Bakari hinɛ bɛ deli la min ye arajo jɛgafɔ baarakɛla bɛɛ lajɛlen fari fan bɛɛ Bakari nka a bɛ bila Ala ka minɛn kɔnɔ ni Ala ye min kɛ o de ka ɲi Bakari min ye jɔfɛn a bɛɛ lajɛlen bɛ da don dɔn maa si tɛ kulokun gɛlɛya sigi la ni min ka waati sera o b'a kɔ don diɲɛ na Ala ye diɲɛ da o dancogo kelen na Ala k'an bɛɛ lajɛlen ta kɛcogo ɲa an bɛɛ n'a dugujɛ kan don min ye kunnafoni bala ye nin y'an sigilen o kɛnɛ kan kunnafoni bala an b'a kɛ nka Bakari an b'a kɛ cogo min na nisɔndiya ni ɲagari kɔnɔna la nin jɔkun in kɔnɔ o tuma nisɔndiya tɛ yen lamɛnbaaw k'o faamu k'a sababu kɛ min ye an bɛ sanga la o tuma min ye bi sɔgɔmada na ye nɛgɛ kɛrɛfɛ juru bɛ an bɛ Jakite bolo Bakari Tarawele Bɔ Jabate an ye bi kunnafonitigi ye an bɛ taa Amɛdi fan fɛ Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn Jabate naamu ne ko bala cogo bɛ Bakari Tarawele Nouvelle Horizon sɛbɛnnikɛla ye Seydou Konate Konate Bakari a ko an ka taa an ka marayɔrɔ 8nan la n'o ye Kidali marabolo ye sɛbɛnnikɛla ko Kidali gouverneur n'o ye général de division El Hadji Gamou Bakari a ye tigɛnɔbila kɛ min ye communiqué dɔ la communiqué n'i y'a lajɛ a sɛbɛnna kalo tile 2 n'o ye avril kalo ye sɛbɛnnikɛla ko a ko général de division n'o ye El Hadji Gamou Kidali ale ɲɛmaaba a ye tigɛnɔbila min kɛ o bɛ tali kɛ kumakan minnu kan Bakari o de ye kabini an ka cɛbaw n'o y'an ka sɔrɔsiw ye u ye wulikajɔ min kɛ ni ka bolo ta ka da Kidali kan Bakari san 11 tɛmɛnen kɔfɛ n'a tun bɛ jugu olu ka mara kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko nin baara in bɛɛ lajɛlen kɛra ka bɛn ni novembre kalo tile 14 san 2023 sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali kɛlɛkɛcɛw Bakari u ye Kidali furan k'a jɛ a ko min ye basigi o don bɛ Kidali Bakari min ye dugudenw u sewalen bɛ gouverneur a n'a ka conseil n'a ka jama u bɛ baara la nka Bakari n'i y'a lajɛ min ye service technique ye olu ɲɛmayaso olu ntanya bɛɛ marabolo dun a tɛ yiriwa abada Bakari walasa min ye marabolo ka hakilinaw kɛ sabati fo cakɛda fɛn fɛn bɛ yen bɛɛ lajɛlen ka jɔyɔrɔ fa sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ o cakɛdaw olu ka ca a bɛ Bamakɔ yan cogo min na a bolofaraw b'an ka marayɔrɔ kelen na bɛɛ lajɛlen la jiko kuranko kalanko min ye bangi ka taa bila nafoloko la Bakari ka taa bila min ye adamadenya tɔbɔtɔli la a ko o cakɛda ɲɛmaw olu ntanya bɛ Kidali bi sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Kidali tun bɛ bolola tuma min na Bakari n'u ma ye yen ko jiginna batu fɛ nka Kidali minɛna ka bɔ jugu bolo a bɛ Mali ka bolo kɔnɔ bi Bakari o n'a ta o ta ɲɛma caman dugulen bɛ wo kɔnɔ Bakari maa tɛ o dɔn u bɛ yɔrɔ kelen mun na a bara ta ni sarata waati sera o bɛ bɔ ka t'u ka sarata sɛbɛnnikɛla ko dɔw kɛmɛ ka Tɔnbukutu k'u sigiyɔrɔ ye Bakari laɲini kɛra u fɛ u ka segin joona dɔw yɛrɛ kɛmɛ ka Gawo k'u sigiyɔrɔ ye laɲini kɛra u fɛ u ka segin joona wa dɔw yɛrɛ fana kɛmɛ ka Bamakɔ k'u sigiyɔrɔ ye Bakari laɲini kɛra u bɛɛ lajɛlen fɛ u ka segin joona El Hadji Gamou y'a jira k'a fɔ ale ka nin communiqué ye Bakari maa o maa k'e de kɔni ye cakɛda ɲɛma ye an ka marabolo 8nan la Bakari n'i ye kunnafoni mɛn wo i ma kunnafoni mɛn wo Bakari nin kalo in tile 17 n'o ye avril kalo ye Bakari n'o tile binna i ka da la k'a fɔ ko maa o maa ni e kɔni yɛrɛ o kɔfɛ Bakari k'i ye sariya kan sɔsɔ sɛbɛnnikɛla ko El Hadji Gamou a y'a jira k'a b'a da diɲɛma tulo kan Bakari min kɔni lakana yɛrɛ lakika yɛrɛ o tuma ko de bɛ Kidali marabolo kɔnɔ bi min ye Kidali a n'a cercle kɔnɔnaw ye Bakari ko foli ni tani o kan ka taa ka Mali kɛlɛkɛcɛw sɛgɛrɛ Bakari k'u kan ka fɛn fɛn kɛ jamana lakanako la Bakari k'u y'o baara bɛɛ lajɛlen kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko El Hadji Gamou y'a jira k'a fɔ dugudenw sigilen bɛ ka baara minnu makɔnɔ Bakari n'u ɲɛmaaw tɛ yen ko baara bɛ se ka kɛ cogo di o tuma ko dugu mago bɛ yiriwa la yiriwa tɛ se ka kɛ abada cakɛda ɲɛmaaw kɔ o tuma o cakɛda ɲɛmaa minnu dogolen bɛ k'u ka bɔ dogodogoni kɔnɔna la Bakari u ka segin ka n'u jɔyɔrɔ fa yaasa Kidali a fana bɛ se ka hakilinaw sɔrɔ i n'a fɔ marabolo tɔw kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Seydou Konate ale ka sɛbɛnni don Seydou Konate ka fara Nouvelle Horizon fasɛrɛjɛkulu kan Bɔ Jabate an b'u bɛɛ lajɛlen fo hali ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min ko a ma ko Soir de Bamako o don Soir de Bamako ale kuma bɛ M5 RP min n'a ɲɛmaaya bɛ Imam Umar Jara bolo olu taala ni ka taa bɔ an ka ministre min n'o ɲɛsin bɛ an ka mara caman boli ko kan ni o ye ministre de la décentralisation ye administration territoriale porte-parole du gouvernement colonel Ablaye Maïga u taara bɔ a ye
tarata tɛmɛlen avril kalo tile 2 san 2024 ka kɛ ni wala hakili waatiw ye n'i y'a ta k'a lajɛ taama in kun bila a ko taama in kun bila bɛ minɛn min kɔnɔ o de ye ka taa minisiri kumaɲɔgɔnya min ye olu ka jɛkulu ye kungilenna minnu bɛ u la katimu min b'u bolo n'o ye programme ye o bɛ se ka transition dɛmɛ cogo min na k'a senkɔrɔma dodo a ka baara bolodaliw na da sela nin bɛɛ lajɛlen ma Imam Umar Jara ko o ka minisiri ka ɲɔgɔn ye a kun tɛ dɔwɛrɛ i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na sisan min ye transition ye a ka se ka a daminɛna cogo min na hɛrɛ la a ka se ka kuncɛ hɛrɛ la ten bawo ko n'i y'an ka jamana ta k'a lajɛ n'an m'an fanga fara ɲɔgɔn kan k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ko caman bɛ yen n'an ko k'an bɛ o ko boloda n'a ma kɛ an tɛgɛ di bɛ ɲɔgɔn ma ko caman bɛ yen k'a tɛ kuncɛ ɲuman na bawo jamana in a mago tɛ farafarali la a mago bɛ kelenya na min an bɛɛ lajɛlen kan kungilenna na haminaw kɛ kelen ye waasa transition in a bɛ se ka kuncɛ ko ɲuman sɔrɔ cogo min na wa min ye Abdoulaye Mayiga ye n'o ye colonel Abdoulaye Mayiga ye ministre de l'administration de la décentralisation porte-parole du gouvernement ale y'a jira k'a fɔ min ye M5 RP ka nin jɛkulu u ka wuli ka ale sɛgɛrɛ a ka ministeriso la jɔn ko ala a jala a ye wa u ye hakilina minnu fɔ a ye o hakilinaw fana ta k'o kɛ sɛbɛn ye n'ala sɔnna a ma sanfɛmaw maa minnu bɛ ale sanfɛ a n'a kɔrɔfɔli la yɛlɛ olu kan waasa min ye jamana ye kɛlɛya min n'an b'a la k'o ɲini don n'a dugujɛ o bɛɛ lajɛlen ka bɔ sogo kana ni k'a da kɛnɛmaya nin ko ye sɛbɛn ye sɛbɛn min y'a sama ka bɔ soir de Bamako kɔnɔna na Laya Jara a ka fasiri don le reporter ye sɛbɛnnikɛla ye Jango Kulubali bɔri Jango a ko min ye jamana camancɛ fanga ye i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ ni kumaw cayara le reporter a da don bɛ kuma min na o ye parti lumière pour l'Afrique ye bɔri n'o ye PLA n'o kofɔra ale ɲɛmaaba tigibatigi ye o ye Seydou Jawara bɛɛ ko ma ko Martin sɛbɛnnikɛla yɛrɛ k'a fɔ ale bɔra ni ka kuma bɔri sabu jamana kunkanko kuma bɔri bɛɛ lajɛlen kan k'i niyɔrɔ ani jɔyɔrɔ fa ko la sɛbɛnnikɛla ko n'o ye Jango Kulubali ye a ko Mali a bɛ dabolo min na o dogolen tɛ maa si la Mali bɛ camancɛ fanga de kɔnɔ n'o ye waati latɛmɛ fanga ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye samasamani olu kɛnɛ dayɛlɛlen bɛ politikimaw a ka di dɔ ye bɔri a ko in ka kuncɛ ni waati la bɔri a ka di dɔ ye a ka mɔnɔbɔ hali bi bɔri nka parti lumière y'a yira k'a fɔ bɛɛ fanga jamajɛ fanga bɔri o fana ka hakilina ye nin ye bɛɛ k'i ta fɔ ale kɔni ta ye min ye bɔri k'o fɔ ka nɔgɔ b'o la bɔri ko kɔni o de filɛ nin ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ parti lumière pour l'Afrique n'o ye PLA ye Seydou Jawara Martin bɔri a y'a yira k'a fɔ n'i ye jamana yɛrɛ taabolo lajɛ bɔri min ye Mali bɔri ale tun tɛ Mali k'a lasegin a nɔ na bɔri ko ye tarafata ni nkalonto kuma ye bɔri min ye Mali a ka hakilinaw fara ɲɔgɔn kan bɔri ba ye k'a fɔ ko fana ye wulibali ye min ye Seydou Jawara Martin bɔri a y'a yira k'a fɔ jamana in ka lakana baara tun kɛn bɛ gɛlɛyaba ye jamana in kɔnɔ a ko min ye lakana ma kɛ 100% ko ye nka u n'a ta o ta bi lakana bɔri ani kunu ni kunasini lakana bɔri ko paraɲɛ babu ni ɲɔgɔn cɛ min ye Seydou Jawara Martin bɔri a y'a yira k'a fɔ min kɔni ye jamana marabaaw ye bɔri k'u ye dɔ kɛ wa dɔ yɛrɛ bɛ kɔfɛ k'a bɛɛ ma ɲɛ wa bɛɛ ma tiɲɛ ɲumanw de bɛ o de ka ca kosɛbɛ min ye Mali ye k'a lasigi malidenya la min ye Mali ye ani maa minnu bɛ baara kɛ bɔgɔdi k'o sugandi maa minnu ka d'a ye partenaires k'olu sugandi a ka di Mali ɲɛmaaw ye baara ka kɛ dɛngɛna min kɔnɔ bɔgɔdi min ye diplomatie sira kɔnɔna ye ko juguman jumɛn kelen bɛ o la Seydou Jawara Martin a y'o da jamanadenw tulo kan a y'a yira k'a fɔ tuguni a ko n'i ye ko taabolo lajɛ baara minnu kɛra bɔgɔdi ko belebele de kɛra min bɛ Mali ka nafa n'a ka tɔnɔ kɔnɔna la bɔgɔdi o kuma ko hali bi ale ka kanubagaya a ka dɛmɛ ni dɛmɛ o bɛ ka ɲɛsin Mali transition ɲɛmaaw ye bɔgɔdi k'a yira k'a fɔ u ka tɛmɛ ni baara ye o kuma n'i y'a lajɛ hakilina minnu bɛ ka fɔ nin waati la bɔgɔdi k'u ka baara kun cɛra ka bɛn ni marisi kalo tile 26 ye min ye Seydou Jawara Martin ko n'i y'a dan ale ma bɔgɔdi san 1 ka taa bila san 2 la u ka du mɔ hali bi bɔgɔdi u k'a lajɛ labɛn kuraw bɛ se ka sabati min ye kalafili jɛlen sanuma bɛ se ka kɛ cogo min na bɔgɔdi kalafili mun tɛ ɲigintɔ kalafili ye wa min ye jamanadenw bɛ se ka wete u diinɛnu kanu na cogo min na jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la o kuma bɔgɔdi ko hali bi an ka waati d'u ma waati n'a dur'u ma bɔgɔdi ko dɔwɛrɛ tɛ ko ye baara min bɛ ka kɛ nin waati la Mali ka nafa ni tɔnɔ de kɔnɔna don bɔgɔdi ka da la k'u bɛ ka ko kɛ u bɛ ka kɛ malidenw ye min ye Mali kura taabolo kura hakilina kura ko baara minnu daminɛna bɔgɔdi ko nin bɛ tali kɛ malidenw bɛɛ lajɛlen ka hakilina la o kuma ale Seydou Jawara Martin
o kuma k'a b'a da jamanadenw tulo kan politique baara ye tiɲɛ ye nka jamana fɛnɛ hakilinaw ni jamanadenya min ye fasoden ɲumanya kanu wari kan bɛɛ lajɛlen k'a lajɛ an k'an bolo dan dusu la ni k'an kɔfilɛ jamana in na k'a dɔn k'a fɔ jamana in sɛgɛnna kunu Bakari hali bi jamana in bɛ sɛgɛn kɔnɔna la nka min kɔni sɔrɔsiw ye nɔbɔ min kɛ Bakari ko nɔbɔ in kɔni fiɲɛ de bɔtɔla ye Bakari ko fiɲɛ in kɔni k'a bɛna yuru fiɲɛ suma bɛna yuru jamana in kan Bakari k'ale tɛna kɛ ko mɛnta ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le reporter kɔnɔ Janko Kulubali ale ka sɛbɛnni le reporter ka fara Janko Kulubali kan wajaba t'an b'u bɛɛ lajɛlen kosɛbɛ ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɔ kokura n'o ye sɔrɔ de Bamako ye Laya Jara nin y'a ka kalimu ye Laya ko min ye Dr Etienne Fagaba Sissogo ye e ko a ma bila ka taa jɔ i la kaso la kokura wa maa kofɔlen n'i y'a ta k'a lajɛ ka se ka min ye sɔrɔ ye o bɛ se ka kɛ cogo min na a y'o kalan de kɛ n'an ko a ma ko économiste wa n'i ye a ka taabolo lajɛ a welela brigade d'investigation judiciaire n'o ye BJ ye olu de fɛ ka sabu kɛ a ka kɔrɔfɔ dɔw ye réseaux sociaux sanfɛla la olu taalen kɔ ka ɲininkali busamisɛn ga la i b'a ye k'a fɔ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na a ma bila da girinda la u y'a ta ni k'u kunda n'a ye juge de pôle spécialisé de lutte contre la cybercriminalité n'o de ye bɔlɔlɔ sanfɛla la juge min ka baara bɛn b'o sɛgɛsɛgɛliw ma ka se k'o dɔ dɔli ma maa minnu bɛ yen ni kuma polokotolen bɛ b'u da kɔnɔ walima n'u bɛ nin bile kɛ ten maɲɛki olu bɛ se ka minɛ cogo min na walima ka tigɛlimɔgɔ kɛ ka ɲɛsin jamana faama dɔ ma walima fanga yɛrɛ ma wali jamana yɛrɛ ma olu bɛ minɛ nin juge de fɛ ni ka se ka a tigi kiiri ni hakɛ min ka kan ɲagili la k'o ta ni k'o da a kan e ko min ye Dr Etienne Fagaba Sissogo ye a kɛlen kɔ ka ɲininkaliw jaabi BJ la a taara ni ka taa jɔ cybercriminalité juge ɲɛkɔrɔ ka se k'a ɲininka a dalakan na wa a kun y'a jira kɔsa in na hali a tɛ waati jan bɔ k'a fɔ ko ale ka wulikajɔ a bɛ nin bɛɛ la min ye tɔnden parti dɔ tɔndenya ye a y'o sɛbɛntiya ni k'o dankɛnɛmaya bɛɛ lajɛlen ye n'o ye Sagadigijɛ ka parti ye n'o ye parrainant ye o ɲɛmaaba n'o ye Cɛbilen Dramɛ ye a y'a jira k'a fɔ k'a kɛra parrainant o tɔnden ye wa n'i y'a ka ko ta k'a lajɛ a kɛ ye kɔrɔfɔ minnu bɔ ni k'o sansalama k'o tigɛlima ka ɲɛsin an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ma a y'a jira k'a fɔ min ye kalata ye kalata o kan ka kɛ bawo ko min ye transition ɲɛmɔgɔw ye k'olu kun ye waati min kofɔ n'o ye san 2 ye k'o san 2 k'o dafala wa o fana bɔlen koyi sigakɛla maa kofɔlen na n'o Dr Etienne Fagaba Sissogo ye k'a fɔ k'a kun kɛn bɛ ka livre dɔ fana sɛbɛn livre min n'a ma bɔ fɔlɔ n'o fana kɔnɔ ko o bɛ tali kɛ an ka jamana taabolo caman kan wa min an ka juge ani transition taabolo ye jamana in kɔnɔna na a bɛ la ka kɔrɔfɔ caman ta kɔrɔfɔ minnu ka gɛlɛn kosɛbɛ livre in kɔnɔna na ka ɲɛsin olu ma e ko nin bɛɛ lajɛlen de ma kɛ dalilu ye juge anticriminalité a fɔ cybercriminalité ni ka se k'a wele k'a ɲininka a dalakan na wa bi in na a kɔni o kɛn bɛ k'a kɔsɛmɛ jɔ i la kasobuba kɔnɔna na nin funtɛni jugu in na maa b'i yɛrɛ ɲininka yalima Dr Etienne Fagaba Sissogo n'a bɔra nin na a tɛna nin sen bɔ politique la wa walima a tɛna kuma caman bɛ yen n'a b'olu fɔ réseaux sociaux sanfɛ a tɛna nin miiri fɔlɔ yan'a ka u cari wa ɲininkali bɔ mɛ ka kɛ nin ye sɛbɛn sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ soir de Bamako kɔnɔ Laya Jara a ka fasiri L'Express de Bamako maa min ye sɛbɛnni kɛ Bakari o ye Musa Jara a ko an ka taa commune 6nan ale mairie la Bakari ye maire ba n'o ye Bouakari Keita n'o ye Ichouama ye Bakari b'a ye k'a fɔ k'ale kɔni ma kan ka misali ta kan Bakari sabu sɛbɛnnikɛla ka kuma la maa minnu ye sɛbɛkɛlaw ye Bakari maa minnu ye maanifinya yɛrɛ ɲɛ jɔyɔrɔ ye Bakari ma kan ka misali ta olu kan sabu maa bɛ misali ta ɲuman de kɛ tɛ misali ta juguman kan sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ an ka jamana in ye kokɔrɔ jamana ye ɲumanya jamana don Bakari ka ko dɔn ka kɔrɔ dɔn ka kɔfilɛ kɛ a ko danbe Bakari Mali y'o jamana ye sɛbɛnnikɛla ko min ye an ka jamana ye a mana gɛlɛya cogo cogo Bakari sigi ka fɔ de ye damu ye malidenw yɛrɛdama ni ɲɔgɔn cɛ kabini lawale la o bulon bɛ an ka jamana in kɔnɔ a ko n'i ye Bouakari Keita lajɛ communiste ale maire ye Bakari denmisɛnnin don entrepreneur don sabu a yɛrɛ ka cakɛyɔrɔba b'a bolo Bakari a ka denbaya bɛ balo min na nka min kɔni ye politique yɛrɛ diyaɲɛ kanu ye Bakari a y'a tigɛ don politique la ni k'a kɛ maire ye Bakari Ala y'o garisɛgɛ
garsiga dama sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ min y'a ka entreprise ye Bakari a cɛsirilen bɛ o baloli la Bakari janko a bɛ se ka marché sɔrɔ cogo min na ni ka baara kɛ a yɛrɛ kolo la maa minnu sirilen b'a ka entreprise la olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɔ a ninnu ma cogo min na wa Bakari min ye jamana yɛrɛ fana kan ka min sɔrɔ Bakari jamana yɛrɛ fana b'o sɔrɔ sabu entreprise ale fana bɛ jamana balo Bakari papier minnu kan ka ta wari minnu kan ka sara san kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko Bakari Keita Bakari baɲumankɛ ma Bakari sɛbɛnnikɛla ye min sɛbɛn n'o ye Musa Jara ye min i b'a fɔ ko maa sɛbɛba Bakari sabu denmisɛnnin mun don o kuma k'a kunkolo b'a kan da la sabu ko denmisɛnnin tigɛ kogo ɲuman a bɛ maakɔrɔba dɛgɛ nɔni Bakari min ye maakɔrɔbaw sigiyɔrɔ u jɔyɔrɔ u ka kɛta u ka fɔta Bakari k'a kelen don k'u bila u minɛn kɔnɔ Bakari k'a ka bonya ni karama o bɛ ka ɲɛsiw kelen na bɛɛ lajɛlen ma Bakari Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka commune kɔnɔ n'o ye commune 6nan sɛbɛnnikɛla ko a ko jamakulu bɛ commune 6nan na ka ca kosɛbɛ nka Bakari bɛɛ lajɛlen dalaminɛkan ye fɛn min ye o de ye Ala ye olu sɔn cɛba dɔ la denmisɛnnin nka denmisɛnnin mun don Bakari ka da la k'a fɔ ko maakɔrɔba kunkolo b'a kun maakɔrɔba hakilina b'a kun Bakari dugudenw sigilen bɛ ka min makɔnɔ mairie ka baara la Bakari k'a y'a seko n'a damayira kɛ sɛbɛnnikɛla n'o ye Musa Jara ye a ko min ye Bakari Keita commune 6 maire Bakari ba ye k'a fɔ ka kɔn ka bɛna a kɛ maire ye Bakari ko maaw de bɛ don a ka su ni tile heure bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Bakari garisɛgɛ ye min ye kiminɛw bɛ bɔ min ye dogodogoni kɔnɔna ye k'a kinibolo mana fɛn di maa ma a numan bolo tɛ bɔ kalama a ko an bɛ don min na ko bi ɲumanya tɔ kɛn bɛ fɛn dɔ ye Musa Jara kɛn bɛ ka min sɛbɛ Bakari ka maaw wele k'u fara ɲɔgɔn kan Bakari k'u bila tabali kan k'u bila podium kan ka caméra ɲɛ jɔ u la Bakari ni ka ji d'u ma ka dumuni d'u ma Bakari diɲɛmaa bɛ k'u dumuni duntɔla lajɛ diɲɛmaa bɛ k'u dabara lajɛ ka ji min Bakari k'o kɛn bɛ bi maaya ye nka min ye Bakari ye ale ko n'i bɛ maninfin sɔn i b'a sɔn Ala de kama n'i bɛ maninfin laja i b'a lajɛ Ala de kama Bakari ko Ala de kɛn bɛ ka seni dɔ k'an bɛɛ ye Bakari k'an bɛɛ bɛ Ala de ka bila kɔnɔ Bakari ko n'a ye dɔrɔmɛ kelen d'i ma i bɛ se ka fɛn fɛn b'o la ka di maninfin ɲɔgɔn ma Bakari ko de kan ka k'an bɛɛ lajɛlen taama ɲɔgɔn ye a man d'ale ye n'ale bɛ ko kɛ Bakari caméra ka jɔ ale kan walima maa wɛrɛ ka bɔ n'a kuma ye k'a lafɔ télévision ni radio la Bakari ko t'ale ka ko ye ale ka ko ye min ye Bakari o de ye sutura ani dɛmɛ ye Bakari min fɔra diinɛ kɔnɔ sabu ale ye alisilamɛ ye Bakari alisilamɛya min fɔ dɛmɛ sira kɔnɔna la Bakari min ye ɲɔgɔn dɛmɛ sira kɔnɔna ye wa min ye gundo kɔnɔna ye Bakari k'an kan ka gundo an kan k'an banbaw kan kosɛbɛ Bakari an kana ko bɛɛ lajɛlen ka kɛnɛ kan ta ye ka maninfin sɔn k'a lebu sɛbɛnnikɛla ko a ko cɛkɔrɔba caman yɛrɛ kɔni ye seereya kɛ ko nin sunkalo kalo dɔ Ramaba in kɔnɔna la ko Bakari Keita ye dɛmɛ min kɛ nin sunkalo in kɔnɔ ko Bakari n'a sɔrɔ caméra kun jɔra a kan ko kuma min bɛ fɔ nin o kuma nin waati la ko kuma kun tɛ fɔ ko ye Bakari ko kuma wɛrɛ kun bɛ fɔ ko Bakari fɛn o fɛn b'a bolo a ko k'ale tɛ sini dɔn Bakari n'a ye min sɔrɔ bi ko bi ye bi ye sini ye sini ye Bakari ko Ala de y'a di bi k'an k'a di ɲɔgɔn ma Bakari min ye sunkalo jɔlen ni bi cɛ Bakari k'a ye dɛmɛ min kɛ dɛsɛbaatɔw ye yatimɛw ye falatɔw ye jigintanw ye Bakari cɛsabaatɔw ni muso sabatɔw ye Bakari k'i ka da la k'a fɔ ko de ka ca commune 6nan la Bakari ko ji tun bɛ maa minnu ɲɛna bi k'u bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya kɔnɔ nin ye cɛkɔrɔba caman olu de ka kuma ye musokɔrɔbaw ka kuma Bakari k'olu bɛ tile u bɛ si ka dugawu de k'u ka Bakari Keita ye n'o ye commune 6 maire ye Bakari ko hali bi k'Ala ka ɲɔgɔnna caya n'a ɲɔgɔnna cayara Bakari ko Ala ye min fɔ dɛmɛ na Bakari ko nin de fɔra o tuma min ye nin sunkalo kaloma lahɔrɔmaba in ye hali bi Bakari k'an ka dɔ fara an ka dɛmɛ kan an ka dɔ fara an ka alabato kan a dɔ bɛ dɔ la k'a fili k'a kunbɛn kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Express de Bamako kɔnɔ u ka bi sɛbɛnni don an bɛ taa Ahmed fan fɛ Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Bakari Tarawele n bala tɔgɔ bɛ di Ba Jabate ni n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko la sirɛni Abdurahmani Dukure ni y'a ka fasiri ye a ko min ye Kalabankɔrɔ Kabala sira ko yalima k'a dilali ko k'a bɛ dan kan jumɛn na a tɛgɛ ŋɔni sin bɛ maa min na o de ye Baba Mulayi Hayidara ye o waati san 2018 ale de tun ye ministre de l'équipement des transports ye wa n'i y'a ta k'a lajɛ ko nafoloma bugu kule de bɔla miliyari 1 sefa wari ani miliyɔn 800 waasa o bɛ se ka don ni sira dilanko dafɛ sira k'a dilan k'a fɛrɛ maninfinw ka taa ni ka
se ka kan ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye fan dɔw yɛrɛ bɛ yen n'o ye sira kɛrɛfɛlaw ye ni a bɛ wele ko décapage fo ka taa se compactage ma min ye sira dilannaw ye ani ingénieur olu de b'o dɔn n'i y'a ta k'a lajɛ ani faramisɛn k'o ci ka fan dɔw datugu k'olu yanga bonya ka dɛgɛ ni sira yɛrɛ a camancɛ ye n'i y'o ta k'a lajɛ ko nafolomabugu kule in bɔra ko a bɛ taa doni walew de dafɛ k'a minɛ kalabankoro donda la pharmacie fafɛ fo kabala i b'a ye k'a fɔ k'a baara k'a ma kɛ ka se a hakɛ la ko nafolo k'a di taara da jumɛn fɛ min ye fasirikɛla ye n'o Abdramane Dukure a ko jamanadenw b'u ka jɛ u ka l'impôt minnu kɔ u bɛ impôt minnu sara jamana ye n'o kan ka don baara la n'o ye foroba cakɛda boloda o ka baara ye n'a nafa bɛ se bɛɛ lajɛlen ma n'o o baara n'o nafolo bɔla ko a mana don da o da fɛ hali n'a dɔgɔyala ko min ye jamanadenw ye u kan ka ladɔnniya u kan ka bɔ a kalama wa ko n'i ye baara in ta k'a lajɛ min bɛ wele nanzarakan na ko suivi évaluation du projet routier ko a kɔni ko foyi ma fɔ a ko kan a ko ma ɲɛɲini nafolo in kɔni bɔla miliyari 1 ani sefo wɛrɛ miliyɔn 800 k'a ko k'a tunu ten i b'a fɔ to tununa nugu la o taabolo min filɛ nin ye k'o tɛ bɛn koyi ko n'an ko Mali kura maa minnu bɛ yen n'olu kɛn bɛ ka foroba nafolo ta k'a kɛ u tɔgɔ la k'a bila dufa kɔnɔ k'a kɛ jɔnforolanko ye o kan ka dabila n'u bɛ yen nina n'u kɔni ma fatu u ka wele u ka ɲininka min ye Baba Mulayi Haidara ye a donni kama san 2018 ale de tun ye ministre de l'équipement des transports ye programme d'entretien routier n'i y'a ta k'a lajɛ nafolobamugu kule de bɔla ka don sira yɔrɔ caman dilali dafɛ ko nka ko min ye kalabankoro kabala ye o kɔni o sira dɔ ma fara bonya kan wa taalen bɛ baara wɛrɛ minnu kɛ o kɛla sabu ye ni ka sira yɛrɛ ni ka dɔ bɔ a fɛfiyɛ la n'i y'o ta k'o lajɛ diɲɛ don o don accident diɲɛ don o don i b'a ye k'a fɔ maanifinw yɛrɛ olu bɛna sigi sira yɛrɛ de sanfɛla la i b'a fɔ i bɛ daba naani na min ye Abdramane Dukure ye a y'a jira k'a fɔ min ye Baba Mulayi ye min an ka kiiri tigilamɔgɔw ye k'a n'olu kan ka ɲɔgɔn ye koyi a kan ka ɲɛfɔli kɛ anw ka jamana foroba cakɛda bonda minnu bɛ yen n'o b'an ka foroba nafolo ni k'a dɔdɔlima a bɛ don fɛn minnu dafɛ ni ka ɲɛfɔli kɛ o ko kan maa minnu bɛ bila o baara ninnu fana na olu fana ka wele bila a ma a ka se ka taa ɲɛfɔli kɛ ko wa k'o t'a dɔrɔn ye dɛ ko wa a waatinin kelen kɔnɔna na san 2018 i b'a ye k'a fɔ Gawo pankurujigi kɛnɛ ka bɔ pankurujigi kɛnɛ kan ka na Gawo dugu kɔnɔna na a kun fɔra ko sira dɔ fana kan ka da ye ka manaji bo kan n'o ye gudɔrɔn ye i b'a ye k'o baara fana ma kɛ walima o nafolo fana k'o taara min ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ a ko k'a mana tigɛ da o da la waati ni don natɔ kɔnɔna na min ye Baba Mulayi Haidara ye ministre kɔrɔ a kan ka wele k'a ɲininka an ka nafolo taara yɔrɔ min a ka ɲɛfɔli k'a kan nin ye sɛbɛn min an y'a sama ka bɔ la sirɛni kɔnɔ Abdramane Dukure a ka fasiri Bɔkari Tarawele an bɛ taa an bɛ Jakite fan fɛ hali bi ka da lamɛnbaaw tulo kan Bɔkari an t'an yɛrɛ bolo sabu Bɔkari an dusukun man di an bɛ sanga la an ka ɲɛmaaba n'o ye Dieudonné Dako ye Bɔkari kari tɛmɛnen a ye diɲɛ to Bɔkari janajaw bɛɛ lajɛlen kɛra ntɛnɛn don Bɔkari nɛgɛ kanɲɛ 15 waati jɛɲɔgɔnya kama ɲɛmɔgɔ ɲumanya kama Bɔkari min ye an ka ɲɛmaaba Bɔkari o kɔni o y'an janfa o kuma ale bɛ tiɲɛ so an bɛ nkalon so yan Bɔkari arajo jɛgɛfo bɛɛ lajɛlen kɔni fari falen bɛ Bɔkari lamɛnbaaw ka se ka dɔn Bɔkari an t'an yɛrɛ bolo o kuma u k'a dɔn k'a fɔ nin t'an ka baara taabolo kɔrɔlen ko ye o kuma Bɔkari min ye sanga ye o ye wajibi ye hali bi an bɛɛ bɛ jɛ de ka dugawu kɛ an ka ɲɛmaaba ye n'o ye Dieudonné Dako ye Ala ka yafa ma Ala ka dayɔrɔ suma Ala ka limaniya di Bɔkari Tarawele i tɛgɛ don Bɔjabate ni n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko les échos les échos MS ni y'a ka fasiri ye a ko min ye sunkalo b'a la ka taa kuncɛyɔrɔ la n'o dikɛla bɛɛ min ye sunkalo seliw ye o labɛnw baara o bɛ sabati kɛrɛnkɛrɛnyala min ye tailleur n'o ye finikalalaw ye olu ni client u b'a ɲɔgɔn sama a bɛ daminɛ bawo i n'a fɔ laadala ko la i b'a ye san o san tailleur caman olu n'u ka client u kɛrɛnkɛrɛnyala musomanw u caman bɛ yen u tɛ fara jala bawo finiw bɛ minɛ nata kama ka finiw fara ɲɔgɔn kan u tɛ kala ni ka bɛn ni a waati ye caman fana ta bɛ yen o ko olu t'u ta fana a ɲini u ɲɛna wa bawo u bɛna tailleur fɛ tailleur ka kɔnɔnajɛya kama dɔw bɛ yen u b'u kɔnɔnajɛya k'a fɔ clientw ye k'a fɔ a jɔn ko ala fini min bɛ ne bolo n'i nana waati min na waati korolen don e ta in tɛna se ka kala ka bɛn ni seli don ye nka min ye client ye a b'a fɔ ayi e k'a minɛ bani i ka fɛɛrɛ kɛ waasa n bɛ se ka n ta in sɔrɔ cogo min na seli sɔgɔmada fɛ a caman bɛ a bɛ taa kuncɛ min na bɛɛ lajɛlen b'o kalama o de ye ka funu ɲɔgɔn kɔrɔ ni ka kumakan kolon ni ko u seri ɲɔgɔn kan n'i ye a ta ka a lajɛ min ye
Seriba Damele Seriba Damele ale tayari lasa sigida nani na konna na Bamako district la ba ka fo ale ya jira fana abangena yoro na ode ku chala ye ga atiro o ba be Bamako konna ma communicate la ya jira ka fo nda tula korofo mina no de ye client de be manifu jagwa no tayari u ko ka finu mene ka kala jagwa ni blela ona ma kala nga benisili so ma dai kelo ani kuma kan guma ka seringa nga o publika jo akoko nana akoko tabulu min vleni ko bela jile ko nganga don ambe wati mina no ye kuran ko gele ay o koni o bena ka sabu ni ka take atola ba u mi ye fini chama ni grupu sete tayari mi ko sa wa sai ka seka e ka funu kala ka ko ka be gele ya fana bale ko ba fana ka fo fasir kala ka fola ulla ka sete tayari flana mi ma ode Amadou Diallo ale sigiro bembe bajala e sabana ma ale fana ya jira ka fo emi tayru nu ka kilo ni nyanje geleya ka chama be ka abe bo tayru la ko ka fa wati do la ka be bo e client era fana na boy bawo ni nana na fora ko e fini inte se ka minene wati na ko wati korleno wale ma fini munun be bolo koro olu baro ma se ka ke ka ba ke ka segini tay a chama be obe kuma dmani fo ko tayru ka fini mine wasa abe se ka nye uma chugo na ma kalanga be na wati obe ta wolo manga ani futnena fana bole koy ba e fasir kala no MSC les ko konnana aya jira ka fo mi la kol de doye kala ko ngo no yanga sana la kala de doye aya jira ka fo alet na se tayru fe mami ayu ferere alanti anate i wakilu semayena ka ka silifini ni ka unyini i konnana ni ngwe sebay sebamina ya sama ka bo les ko kono MS ale ka fasir Nouvel Horizon Sebenigala ye Mahamani Touré wori aku kabako fadunia fa faranga ba wori aku minye ala yan dandan to mina wori anu de kanga sa ngani ye ni chebakoro in laje wori ale ko ni kemeka tige aka chebakoro ala wori ninka ire manugo ka ke musoye mbugo tigini chananja santani duru Sebenigala ka fola wori ninkonyi akera dugumina ode samaya ire abe Bamako ale kerafe wori nga abe mako folo minka o to ko Batosi Traoré Batoma Traoré minye o ya muso mbugo tigi toye nga chebakoro belebele jamjan wori a chebakoro okuma ode Bukari ye Sebenigala ko ande ya fama aku ni ye Batosi Traoré laje wori iba ka fo yoromi mado o ye ko flanche kado ale be kulukuru o marala wori chebakoro do ala ya da chedo wori kadala ka fo aboru ka du kono dali dusu konna la wori abe wati jamoni ga jemina kunfe wori ala koni ya sigiro be romo o ye samaya ye samaya okuma le fle Bamako dafe minye mande Sebenigala ko wori ni ya laje minye Bukari ye afla ni ye wori ninga tuka munumunu saloke yoro la ala ya ke dondo minye bada bogari baye ka fo anim bugotigini do do na nyona a jara ulu ye bogari baye ka fo lu kon ya nyininga kuma wora ma ba da kono magari ni hina kuma ko sabu minye chaba ko bugari ye bogari muso ya de flene ka jaye bogari ninka yere masike ka bo che ala kasinga kem bugotigini santanduru ye ni nya tuna kan ka ba iba fo ko bugotigini na ya Sebenigala ko bogari minye kuma be ube nyongo soro kodala bogari minye bada manya minko ne aje nyongo do be no yem tigini lakikaye bori anana kojaw ye o flane ka nyininga ka dodolma minye bugari ye a bori aye kuma munun ta ko sigara no hinani makaru ye bori ka yira ka foko ale fa sara basara bori ko ale tanti dobe o de ko ni kera maju ye sa o nyati fe ka dale ka kuma be o bale ba de be gushi bori min ko ni ale te dumuni soro ka dun ale ko ni keme du kono mango ye amanya min ko sa ale ko ni ya kanusa ni ka sefa ka bo du kono ko noto ko gerante ko ni bale fa dondo Sebenigala ko o lakika wera nyona ko mo de la ka ke bori min ko ni mbogotigi ni mun tarana u ka du kono samaya o somo sina ka kuma ina me min ye bugari no fe dodoldo bori ka ye ka foni nyona u de la ka ke min ye dana juya ye o be jamane kono kabini lawale a hina donu la amma kadi donu la u ya ka doye bori u ka du kono ninka bismillah muso bara mun be no ye minen ko min ye nyosusu ye ka ta bla tobili la ni chebakoro kwa fa no ye bugari ye abe ni beke sokono
sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari kabini tile kelen tile fila min ye kalo kelen ye ka na bila fo san 4 na cɛ tɛ muso tɛ du kɔnɔ maa min ye ni cɛbakɔrɔ dɔ ko min ye ni cɛbakɔrɔ dɔ ko cɛ don Bɔkari k'a to musoya wale la Bɔkari a filɛ ne ka don tulumu de la produit k'a yɛrɛ bilen bi cɔrɔcɔri Bɔkari min ye mèche chapeau ye olu de b'a kunna waati bɛɛ sɛbɛnnikɛla ko n'a ye to tobi i b'a fɔ ko musobakɔrɔ n'a ye na tobi a ka na ka di ye a bɛ yɔrɔ furan k'a jɛ min ye ɲɔsusu ye fo a bɛ nporon ci ɲɔsusu kɛtɔ la sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn fɛn ye musoya baara ye Bɔkari n'i y'a tigɛ o la abada t'i siga n'abada ko muso tɛ sɛbɛnnikɛla ko k'a to de kɔnɔ a ye maa nisɔndiya don Bɔkari ka da la k'a fɔ nin bɛɛ ka di ye bɛɛ lajɛlen ko Batɔsi ye Bɔkari min ye Batɔsi Tarawele ye Bɔkari k'a to de sigi kɔnɔna la don dɔ min kɔni cɛbakɔrɔ dɔ ye fugusa o de filɛ ne kana Batɔsi ye Bɔkari ni ka ɲɛbɔ Batɔsi fɛ k'a jira k'a fɔ ale kɔni bɛna Batɔsi furu sabu nin ye muso ye muso min kolokololen don a ka baara ka d'a ye wa maa majiginnenba sɛbɛnnikɛla ko min ye Batɔsi a bɛ du min kɔnɔ olu kɔni y'a jira k'a fɔ olu kɔni ye Batɔsi de minɛ hinɛ ni makari la nka olu woloden tɛ olu ta kɔni ye ɲumanya ye o tuma ko ka Batɔsi somɔgɔw ɲini woro bɛ taa di maa minnu ma Batɔsi Bɔkari a sina ka numéro dɔ di o tuma nin ye ne somɔgɔw ka numéro ye a y'u wele woro kan ka di hakilina minnu kan Bɔkari ja a n'o tigi bɛnn'a kan a ka PDA dɛ min ye o tigi b'o bɛɛ lajɛlen kalama weleli kɛlen o numéro fɛ o ko siga kɔni t'a la Batɔsi anw den don min ye denmisɛnnin kololen don npogotiginin don Bɔkari a ka ko man ca o tuma baasi foyi t'a la woro kan ka di cogo minnu na min ye furu nafolo minnu kan ka bɔ Bɔkari a y'o bɛɛ ɲɛfu ye k'o ban wa cɛbakɔrɔ min bɔra Batɔsi nɔfɛ o y'o bɛɛ lajɛlen sara k'o ban pewu sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye woro bɔlen ka taa bila furu nafolo sarali la Bɔkari min ye worokila nana kɛ worokila bannen ye Bɔkari u y'a kanu sa ni ka balani show dɔ k'o kɛ min ye Batɔsi ka furu min ye fiançailles ye Bɔkari o balani show kɛnɛna de la fali yera sange kɔrɔ Bɔkari min kɔni sigiɲɔgɔn bɔra jama bɔra jije duman dɔ bɛ jije nana ka talaku o daminɛ Bɔkari min ye fɔliw bɛ kɛ Bɔkari a ma ɲa min kɔ Batɔsi yɛrɛ n'ale yɛrɛ ye kɔɲɔmuso kurakurani ye Batɔsi min kɔni jije ye sa a ye Batɔsi sama min ka don kɛnɛ ka Batɔsi a ka se k'a sen namaga sɛbɛnnikɛla ko min ye Batɔsi Tarawele ye k'a to sen namaga la Bɔkari dɔ de sigilen bɛ kɛrɛfɛ olu ye Batɔsi lajɛ k'a lajɛ Bɔkari fo k'u hawla ta k'a jira k'a fɔ nin ye muso ye sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari olu kɔni de wulila sa Bɔkari min kɔni Batɔsi ye sa k'a la kuma ɲɔgɔnya ka ɲininkali busamisɛn ga la Bɔkari k'u to la k'u tigɛ maga farikolo la min y'a kunna chapeau ye dɛ dɔ sina k'o sama ka bɔ la ten sɛbɛnnikɛla ko chapeau samani ka bɔ kunna min ye Batɔsi Tarawele ni npogotiginin n'a ka min kɔni balani show kɔɲɔ o worokila bɛ ka kɛ Bɔkari b'a ye k'a fɔ Batɔsi sina k'a danbere ten ni k'a ɲɛ kumu sɛbɛnnikɛla ko chapeau bɔla kunkolo la u ye tafe min fana b'a la dɔ fana sina k'i ja gɛlɛya k'o sama ka bɔ ye foyi ma ye ni chiffon sina ka burun duguma sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari n'i y'a lajɛ Batɔsi kɔni k'a ye maninfin kamana gan kosɛbɛ san 1 fo san 4 maa si m'a dɔn k'a fɔ ko Batɔsi kamalenkɔrɔ k'o ye cɛbakɔrɔ de ye k'o tɛ muso ye Bɔkari fo ka n'a bila Batɔsi ale ka furuli waati ma Bɔkari ko nin bɛ se ka kɛ cogo di dabɔnkama don wa walima an mago de t'a ko la wa Bɔkari walima Batɔsi ye mun de kɛ maaw la k'u dasiri u ka se ka dɛsɛ ka ko in na min ye Batɔsi ye Bɔkari tiɲɛ kɔni bangelen Bɔkari u y'a ye k'a fɔ sa nin ye kamalenkɔrɔ belebele jamujan ye Bɔkari maa min kɔni ban cɛya ma ni ka tugu musoya de kɔ Bɔkari n'i y'a lajɛ Batɔsi a ye fɛn minnu k'a yɛrɛ la dɔw yɛrɛ kɔni y'u ala kale k'a jira k'a fɔ k'olu kɔni tɛ se ka da labada chapeau bɔlen Batɔsi kunkolo la ko nin ye kamalenkɔrɔ ye sabu produit o mana kɛ cɛbakɔrɔ la cogo cogo ko dan b'o la Batɔsi ka produit k'a y'a minɛ fo k'a dama tɛmɛ wa min ye a yɛlɛ ɲi yɛrɛ a y'a dawolow bɛɛ susu ka ɲintaraw bɛɛ susu Bɔkari b'a fɔ ko muso sɛbɛnnikɛla ko Batɔsi k'i ba cɛya la k'a kɛ musoya ye mun de y'a bila nin na o tuma min kɔni ye Batɔsi somɔgɔw ka taa bila tun bɛ mara la don min kɔnɔna la Bɔkari nin bɛɛ lajɛlen bɛ kamana gan na min kɔni ye lakanabaw da donna nin ko la Bɔkari u bɛ k'a ko lajɛ ɲɔgɔn bolo nka maa min kɔni woro bɔ Batɔsi nɔfɛ u kɛn bɛ k'a bolo fila da kun ka kule ko bɔnɛ jumɛn jiginna ale kan ka ni musoba bɔ in na ka dɛsɛ musobakɔrɔ la ka taa woro bɔ cɛbakɔrɔ nɔfɛ o tuma k'ale bɛ sa ni nimisa ye fo kaburu kɔnɔ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ u ka bi sɛbɛnnin don Jabate Nouvelle Horizon ka fara fasirijɛkulu bɛɛ lajɛlen kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo hakili la an ka bi dɔnkibaro gafe a minɛn san ni na
bɔri ni minɛn sanina bɔri an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bɔri an bɛ bi ta bila yan ayiwa foli tɛ yen ka da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ an dusu man d'an na nin t'an ka baara kɛcogo ye sabu baara in bɛ kɛ ni tulo ni yɛlɛ ye nka bɔri ka baara in kɛ ka sɔrɔ a ma kɛ ni tulo ni yɛlɛ ye o kɔrɔ ko dɔ b'an dusu kan anw ka